Sedantolanta Bunagun kan farafina Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafɛ moni duru éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile filanan kun cɛra min bɛ Mali ka kulu ko fɔ n'o ye groupe I ye. Tile filanan hokumu kɔnɔ Eswatini bina Mali ɲɛkɔrɔ. Kanankolo o kɛra Eswatini ta ye celu kelen Mali y'o sɔrɔ. Ɲɔgɔndan do min tɛna kunu tarata septembre kalo tile 10 san 2024 na Afrique du Sud jamana kan. Sedantolantana kura caman nana Mali forobatɔn kɔnɔna na minnu welela degeli karamɔgɔ fɛ u ka na u niyɔrɔ ta CAN éliminatoire Maroc bafɛ moni duru tile fɔlɔ ani tile filanan kɛnɛ kan. Fode Dugure sɛnbɛ olu la. N'ale ye défenseur ye kɔfɛma Fode ma ka nisɔndiya dogo a y'a fara kan ko baara de bɛna kurakuraya walasa kunkɔrɔta ka sɔrɔ ɲɔgɔndan nataw la minnu bɛ Mali ko fɔ. An b'a fɔ alhamdulilayi Ala ye victoire nɔgɔya bi c'était pas facile parce que une équipe face quoi u bɛ na u tɛ bɔ et tout mais Ala ye victoire nɔgɔya donc Dieu merci victoire ɲɛnamaba de don parce que 104 points b'an bolo an bɛ continuer ka prochain match préparer inchallah. A bɛ n'an encourager halisa k'a fɔ ko mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo i ka da i yɛrɛ la toujours c'est un rêve qui se réalise n bɛ continuer ka baara kɛ pour que rassemblement wɛrɛ la n ka se ka wele tuguni inchallah. Bɛɛ bɛ segin club la k'an bila en jambe pour que sanni rassemblement wɛrɛ cɛ bɛɛ ka prêt ka match wɛrɛw kɔnɔ inchallah. Mamadu Dumbiya ale ye mɔgɔ kura ye Mali forobatɔn kɔnɔna na. Fode ka hakilina kelen don ale fan fɛ n'o ye cɛsiri ye. Ka Ala fo Ala barikada ani k'an fa fo k'an fa barikada ani ba parce que bi kun ka premier match en tant que équipe nationale AGR alhamdoulilah n sera ka n firifiri dɔɔni n se mun ye n sera k'o kɛ Ala y'a nɔgɔya n sera ka passe décisive kɛ o nisɔndiya de bɛ n n sigilen don n'a ye a ma bali n'a tiɲɛ yɛrɛ la parce que n ye mun ka entraînement la kunu n yɛrɛ y'a dɔn a kɛra togo togo bi n kun bɛ ka titulaire ye an bɛ match bɛɛ aborder match par match comme nin ye groupe kura de don sélectionneur kura de fɛnɛ don a ma nɔgɔ mais an b'a essayer ka match nata fɛnɛ préparer. Ɲiningali ninnu tɛnkura Sedantolantana ninnu na Laji Adama Kone fɛ. Sedantolantan forobatɔn officier média do n'o y'a kunnafonidila ye ale bɛ Afrique du Sud jamana kan. CAN Maroc bafɛ moni duru éliminatoire tile fila tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔw filɛ nin ye Mali ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe I ye. Jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mozambique bolo kuru 4, jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 4, jɔyɔrɔ sabanan bɛ Guinée Bissau bolo kuru 3, jɔyɔrɔ naaninan na laban o bɛ Eswatini bolo kanankolo. Groupe L kɔnɔna na n'o ye Burkina Faso ka groupe ye. Burkina Faso ye C sɔrɔ kunu tarata septembre kalo tile 10 Malawi ɲɛkɔrɔ. Celu saba o kɛra Burkina Faso ta ye Malawi celu 1. A ɲɔgɔndan tana Bamako stade du 26 mars la. O jaabi ye groupe L ɲɛmɔgɔya di Burkina Faso ma. Jɔyɔrɔ fɔlɔ b'a bolo kuru 4, jɔyɔrɔ filanan bɛ Senegal bolo kuru 4, jɔyɔrɔ sabanan bɛ Burundi bolo kuru 3, jɔyɔrɔ naaninan na laban o bɛ Malawi bolo kanankolo. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré Kala Segido.